bi ame alamsa dona Desembre kalo kile mugani woro ambalma abisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara munun bambolo kada ukulo kan ode mali yujurato ulu koni ka fasoro jekulu moko koni bora ni ka layini do ke kanyeshi mali jamana nyemoko koni ma alamsa temele ni okunye Desembre kalo kile tan kononto en kibara munun serama ulu koni ayire ka fako mali yujurato ulu koni ka jekulu koni chama farala nyogon kan kuna fondilaw koni ka sobala ni nga hakilina daw koni falen ka da jamana nyamoko koni kulukan ni ma ko falen nun koni ka fala ko ulu koni be yorom nabi ulu koni ba nyini jamana nyamoko koni fe ko ben hu kera mun kan ko o ka bo asira fe koni ya takalaje ko mali jamana nyamoko ulu koni ubolo bla seben koni na yiralendo ka fo ko mali furuba baraw koni taliula mo keme o keme ko sigi yoroma keme o keme ko yujurato mo duru koni kanga do ola ko ni wakati nun koni na ko o koni tega bo asira fe ko wa fene ko oye makala ne koni ko ye ko mo mun kon be no nu ulu makala ko jamana nyamwo ko nu kunya anyini ulu kon fene fe ulu kana ni bara hakilna doye wala sa chogam na ubse ka wardi uluma ulu ku ka bara hakilna nu waliya ko ga ame wakati mina igo sisa ko o bara hakilna nun kon fene shi warte ka sega soro ka ame wakati mina igo sisa ko o bara hakilna nun kon fene shi waliyali te ka wasira fe ka sababu ke warkoi ni jakulu muso yere kon fene ka fala ko muso ka mun kon fene be di muso ma wala sa choga amna muso kon ga taganya ka sega sabati ko ulu yujurato muso ma ko ulu kon te o muso ka nun kon fene fen soro ore kama ni jakulu mo ko ya yire ka fo ko ulu kon te grebuye ko wa fene ko jamana nyamo ko ku jija u kana bo ulu jiki koro kambe wakati mina iko sisa ko ulu koni so mo koni segena u donu koni talla ko ulu koni fene ba nyini ka fendo ke u yere wala sa chugamna ulu koni don be bo uso mo kuna kuma la surunyala ko ulu koni ba nyini jamana nyamo fe we laydo mun koni ta ule u ka ulu bo asira fe kibara were mambolo kada ukulo kan ode karido Desembre kalo kile mugwan fla ajankara ni ale kon be mali chamancha bulu fe ko chero kon ne bugoti no fagaye no ko kada kan ko o bana ka furo alema kibara mun serama ulu kon ya yire ka fako karido ko nin chay kon ne jatemine ke ko nin bugoti ni koni o somogo koni be bole ndumamna ko akelen ka do ko mukote ulu kaso ka ko ne muruta ka kunda ni bugoti ni nun koni ka duka kata soro ko bugoti ni kele ne be no ale ni adogoni ko akon tara o kon soro to billa ni ka o nyiniga o da kono kuma la tuguni ko ni o koni mafuru alema o tena furu chewere koni fenema ko o koni kelinsa aye o koni jokini murete jogala ko o manye akilala tuguni ni ka bugotini koni kantike ka to o baran nun koni la bugotini o dokon koni ne bolla ka jigi kare kono ni ka ta deme koni nyini sigida kamelenu ulu koni fene bolla kana chain koni mine aka bara jugula o koni kala kasoro bugotini ale koni tanya la kaba sigida kamelenu ulu koni ukunda ni moko fagala en koni ye dugu donzo koni kan chain koni sere no donzo koni fene afene lada ni ka account kete jugala kibara were mambulo kada ukulo kan ode punduru ni ale koni be jugani mali chamacha bolo fe duanza marala tenente mele Desembre kalo kile mugan saba marfatigi do koni dona ni dugu in koni kono ni ngata danteme walo koni damne kibara mun koni serama ulu koni ayire ka fako dugula moko fla ko ulu koni ni tora ni ko dafe ko ni marfatigi nun koni dona dugu kono u koni be ka marfa koni ci moko la dugula moko do ulu yere koni fene willa ni ka ni marfatigi nun koni fene ke o ko koni ne sefe dugula moko fla ulu koni ni tora la ambe wakati mina igo sisa amaseka do ni marfatigi nun koni ye moko muni nga kibara were mun koni mana boko fe amuda akuluka kuna foni kunchala kibara were mambulo kada ukulo kan ore anga ministre mun kon ka baranya shilendo demsenuma aleni farkulo nyana je nango ko ministre de la jeunesse et des sports ni oye Haruna Modibo Touré ko o kone Kadjatou Samake ni oye basket kela demsen doy ka o kone blaga ta Tunisie aka frakelula kibara mun serama ul kone ya yire ka fako Kadjatou Samake ni ale shiyere kon beta Santa Nworola ale kon be basket ke julba asela ko abe kalo nani kon bo akoni basket ke robla tento akibara kon kum doninte ga ayira la ka fako ayo ni wakati kon fene beke ko asen kon nep me ka dimi Kadjatou Samake ale yere kon ka fola ko ale kon kum fe ko dimi kon beteme ko ga sen dimi kon nana juga ko sebe fo ale yere kon kum se ka fuska ayere a basket ke nyogon kon dawri kon willa anyinin na ola negata soro amangene tanjugala ulu kon ye de menyini réseaux sociaux kon sanfe wala sa chuga na
Kardiatou Samake ale kɔni bɛ se ka furakɛ an ka ministre ka baara ɲɛsilen do denmisɛnninw ma ale ni farikolo ɲɛnajɛw kibara kɔni sera ale ma ten cogoya la ni ale kɔni donna ni basketkɛla in kɔni jigi kɔrɔ ni k'a bila Mali kɔni clinique dɔ la yan nɔ sɔni a ka sɛbɛn olu kɔni ka furakɛli kunfɔlɔ kɛ sɔni a ka sɛbɛn kɔni ka ɲɛnɛbɔ a ka taa Tunisie an bɛ wagati min na i ko sisan sɛbɛn kɔni ɲɛnɛbɔla kunu araba don Kardiatou Samake ale kɔni taara Tunisie a ka furakɛliw kɔni na Kardiatou Samake ale ni a ba ale n'u ka basketkɛyɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ olu de taara Kardiatou Samake ale kɔni ba ni a jɛɲɔgɔn n'a teriw olu kɔni ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin ministre Haruna Modibo kɔni ma a ka nin wale ɲuman in kɔni na o hukumu kɔnɔna la an bɛ jɛ ka Ala deli Kardiatou Samake Ala ka nɔgɔya kɛ ka segin ni u ɲuman ye an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ